Dawakɛlaw kan ka ninnu fana bange fana. Mun ye nin kamite ko in yɛrɛ s'an ma de? Mali ka karamɔgɔw fana ni kalanyɔrɔw, u fana t'u ka jɔyɔrɔ la. A ye jamanadenw lakala Ala ka kitabu la ani ciden ka sunna ala fahamu salafu salih. Seyidu Rasilani Misira, n delila k'a ka kasɛti dɔ lamɛn, a ka audio dɔ lamɛn, a mɛnna, a bɛ kalo damadɔ fɔ. A ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ni san damadɔ kalanyɔrɔw la, madarasaw la, jamiyaw la, bangebagaw, ni mɔgɔ o mɔgɔ m'i janto i den na ni san laban minnu filɛ nin ye, n'i m'i janto i den na ka kɔrɔsi k'a ka diinɛ ɲɛ yira la, don dɔ la i ka den bɛna sagi ka na i ma, a bɛ kuma dɔ fɔ i ma deli ka kuma dɔ mɛn, ou bien a bɛ kɛ ilihadu ye, k'a kɛ banbanci ye ka ban Ala ko ma, ou bien a bɛ kɛ jindiri ye. Arasilani y'o message bila silamɛw ma dɛ. An filɛ o de kɔnɔ. Silamɛ karamɔgɔ, a ye jɔ a ka jɔyɔrɔ la dɛ. Kɛlɛ in tɛ mankan ni kuma lankolonci ye minbariw kan koyi. Fo a ka kuranna de lakala denmisɛnninw na kalancogo ɲuman na, a ka hadisaw lakala denmisɛnninw kalancogo ɲuman na, a ka tawhidi de lakala denmisɛnninw na, ka akida lakala denmisɛnninw na. A ka weleli ka kɛ ka taa tawhidi ni akida ma k'o ciden y'a kɛ cogo min. Mais anw ka welelikɛla minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ, olu fana bɛ taa taagutu ninnu de fɔ k'u sabati u ta kan. Jamana in bɛ bɔ nɔgɔ la cogo di? Diinɛ bɛ faamu cogo di? Fo weleli kɛ ka taa, an ka weleli kɛ ka taa tawhidi ni akida de ma. Tawhidi dɔnbaliya, akida dɔnbaliya, kuranna faamubaliya, ciden ka sunnaw kalanbaliya ni faamubaliya, salafu saliw ka taabolo faamubaliya de ye nin lase jamana ma. Fo karamɔgɔw, a k'o de k'a ka baara ye, a ka jɔ diinɛ ɲuman ka lakala mɔgɔw la. Mɔgɔ senfulu b'a ka doloki kɔnɔ, mɔgɔ bɛ sujuru k'a ye. Mɔgɔ senfulu sigilen b'a ka doloki kɔnɔ, a ka daji bɛ ta. Mɔgɔ senfulu sigilen b'a ka doloki kɔnɔ, dɔw bɛ kulunkulu fo da de la ka na don a kɔrɔ, dɔw bɛ taama i kɔnɔ kan ka na don a kɔrɔ, dɔw bɛ ŋunuma komi denmisɛnnin ka na don a kɔrɔ. E sunna karamɔgɔ tɔ fana bɛ t'o fɔ k'o majamu, k'o tanu. I t'a wele, i t'a nasiha, i t'a yira la i bɛ min na nin ye, nin tɛ ko ɲuman ye. An nana de ka nasiha kɛ, ka ko nandiya kɛ. I ka nin dabila, ka bɔ nin na. N'anw ɲana, aw teliyala, jamanaden bɛɛ bɛ tile. N'i bɛ taa n'a bɛ t'u fɔ, a tɛ t'u fɔ k'u sabati dɛ, a bɛ t'u fɔ k'u nasiha dɛ, a bɛ t'u fɔ k'u wele dɛ. Mais ka t'u fɔ k'u sabati tɛ dɔrɔn ka ɲɔgɔn tanu ka wuli. U bɛ basew d'aw ma, u bɛ sagaw faga u ye, u bɛ dumuniminɛnw tobi, ka dumuni tobi ka taa minɛnw d'a ma, a b'o dun ka sagi ka na. A ye a taara mun na? Ala ka jamana in dɛmɛ, Ala ka diinɛ faamu jamana, diinɛ faamu ɲuman, Ala ka yira jamana in na. Ahan.